Juma ye safar kalo kile 8 ijira bakele kemenani ani binani duru dona ka fo ka walimando an suwantiri la amaw bismillah nyata ka kunafoni blon konna na bamanakana akwa bi kunafoni bakuruba fleni je selegenani kelebanche munun be an fe no ye minisma mawye ko oluka tagali kofe min ye je selegenani bulufara to munun be an were ka jamana kan ko lu konin ka baratana jo ukama Mami ye ma jolenye lakana ko re bunakun kan no ye Dr Ali Tungara ye an koni wulila ka sama ka se ka ɲɛfɔli kanye an ka wulumasiri tabaw koni kelen ka u dagayɔrɔ kɔrɔw sɔrɔ an ka jamana kɔnɔna ani an ka jamana kɔrɔ yan fanfɛlaw la an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na ko Senegal jamana ye Ousmane Sonko nɔ minɛ ina fo anda magarala bakurubaw la min ye baaraɲɔgɔnya dɔ ye o kɔni tɛmɛna an ka minisiri min ka baara ɲɛsinnen don Mali ani jamana wɛrɛw cɛ ɲɛnabɔli ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ani minisiri min ka baara fana ɲɛsinnen don min ye lakana yɛrɛ ni o ye Dr Ali Mohamedine ye ka taa se min fana kɔni ye diɲɛ seleke naani bolofaratɔ min bɛ anw fɛ yan o maa ɲɛma min ka baara ɲɛsinnen don lakana ma ninnu maa saba kɔni jɛra ka baaraɲɔgɔnya kɛ u kɔni tilalen min kɔni ye diɲɛ seleke naani tɔnba Malakan ye ale y'a jira k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ minisma maaw taara ka bɔ an fɛ yen k'o kɔni tɛna diɲɛ seleke naani maaw ka baara tɔ kɔni bali an yɛrɛ ka jamana kɔnɔna na Aissata Mayiga ale y'a ɲɛɲini a b'a ɲɛfɔ an ɲɛna. Kabini Nations Unies maaw ka sariya dɔ bilala sen kan ni a bɛ fɔ o ma ko résolution 2690 n'ale sigira sen kan juin kalo tile 30 fɛn min ye Mali ni Nations Unies maaw ye olu yɛrɛ kɔni cɛsirilen don kosɛbɛ walasa fɛn min MINUSMA maaw ye olu bɛ se u ka minɛnw cɛ ka bɔ anw ka jamana kɔnɔna la cogoya min na ka kɛɲɛ ni o baaraw ye fɛɛrɛ camanw yɛrɛ kɔni bilalen don sen kan walasa baara nin yɛrɛ bɛ se ka kɛ a kɛcogo ɲuman na cogoya min na diɲɛ seleke naani tɔnba Nations Unies maaw olu ka secrétaire général ale y'a jira k'a fɔ ko olu ka jɔrɔ yɛrɛ ye mun ye o ye de ka ɲɛsin Nations Unies maaw yɛrɛ ka lakana yɛrɛ kɔni ma anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ko ka kɛɲɛ ni MINUSMA yɛrɛ tagali janvier kalo tile fɔlɔ kɔnɔna la san 2024 fɛn min ye an ka jamana minisiri ni jamana wɛrɛ ta ɲɛnabɔli minisiri ye Abdoulaye Diop ale kɔni y'a jira k'a fɔ k'u ka o sira ni u jɔrɔ yɛrɛ kɔni bɔ u la ko fɛn min ye Nations Unies maaw ka baarakɛla minnu anw ka jamana kɔnɔ ko ka olu lakana ko kɔni wajibi ye anw yɛrɛ kɔni kan ko Nations Unies maaw ka programme wɛrɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ ko o baaraw tun bɛ sen na ka sɔrɔ MINUSMA ma na ko wa ko MINUSMA tagali yɛrɛ kɔni tɛna kɛ o baara yɔrɔ ninnu yɛrɛ kɔni maaw fana tagali ye u bɔyɔrɔw yɛrɛ kɔni na ko ni maa ninnu ka lakana mina sabati anw yɛrɛ kɔni fɛ an ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la barisa n'i y'a jateminɛ u bɛ baara caman kɛ ka ɲɛsin population yɛrɛ kɔni ma Abdoulaye Diop ale y'a jira k'a fɔ ko mun ka gɛlɛn nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen na o de ye délai min fɔra ni o ye décembre kalo tile 31 san 2023 o k'a sɔrɔ MINUSMA yɛrɛ kɔni ka minɛnw bɛɛ cɛra ka bɔ anw ka jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔna la. San 10 kɔfɛ an ka wulumasiri tabaw u bɛ ka u dagayɔrɔ kɔrɔw kɔni magɛn jamana yɛrɛ cɛmancɛ bolo ka taa se jamana yɛrɛ kɔnɔya fanw kɔni ma yɛrɛ la ka fɔ sa o baaraw kɔni bɛ ka dafa min kɔni cakɛbɔnaso minnu fana bɛ a yɔrɔ kofɔliw na olu fana maaw bɛ ka segin dɔɔni ka taa se kɛlɛ tun ye minnu bɔ u yɛrɛ sigiyɔrɔw la olu maaw fana bɛ ka segin yɛrɛ la ka fɔ sa sɔrɔsiw ka nin seginni bɛr hali n'a sɔrɔ maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ a ma diya olu ye ni o ye sema maaw ye ka taa se bamaciwale kɛba maaw ma min ye Dr Ali Tungara ye ni ale ye maa jolen ye a ka dɔnta ka bon kosɛbɛ lakana ko kan ale y'a jira k'a fɔ ko min anw de ka wulumasiri tabaw ye k'u ka nin seginni ko a bɛ n'a fɔ se sɔrɔla juguw kan an ka jɛ ka kumaw lamɛn ɲɔgɔn fɛ. San 10 bɔɲɔgɔnko a b'o bɔ bi faso Mali a bi gɛlɛya kɔnɔ n'u ye lakana gɛlɛya kɔnde ni jamana a kɔni kun dɛsɛmɛ yaasa ka se ka jamana kɔni lakana maa bɛ se k'a fɔ kabini san 2012 san ni fɛn ye Muammar Gaddafi ni fɛn ye ale kɔni fatula o de waati kɔni kɔnɔna na min ye faso Mali ale kɔni bɛna gɛlɛya caman kɔni kɔnɔ o tan kɛlen ka Muammar Gaddafi ka a ni sama ka bɔ a la jakoya kɔni de la kɛlen min ye bamaci walikɛba dɔw ni o ye ML la ni o bɛna yɛlɛma ka kɛ sema kɔni de olu ye wulikajɔ kɛ jamana kɔrɔyan fan fɛ
k'a jira k'a fɔ ka jamana ka bɔrɔtɔ ka di u ma ka olu ka jamana k'o tɔgɔ da ko Azawad. O waati kelen na sa min ye jamana yɛrɛ camajɛ bolo yanfan kɔni de diinɛ kanagɛlɛ tigilamaw olu nana cogo o yɔrɔ kɔni de la. Nka maa bi se ka min kɔni kɔlɔsi diinɛ kanagɛlɛ tigilamaw ka fara fɛn ye maa minnu ko ka jamana ka a bɔrɔtɔ ka di u ma sema ka taa se MLA lamaw kɔni de ma. Olu bɛɛ lajɛlen kɔni de bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka Mali wolomasiri tabaw Mali cakɛ yɔrɔw ka se ka olu bɛɛ lajɛlen kɔni wuli ka bɔ nin yɔrɔ kofɔlɔ ninnu kɔni de la cogoya min na. Fanga yɛlɛma o kɛlen kɔfɛ min ye Mali wolomasiri taba minnu be n'u ye fanga kɔni ta Colonel Assimi Goïta a n'a ka cɛdon olu kɔni ye maramafɛn jolenw ka se ka olu kɔni san ka di wolomasiri tabaw kɔni de ma. O de kɛla sababu ye bi min ye bamaci walekɛbaw diinɛ kalagɛlɛ tigilamaw olu yɛrɛ daga yɔrɔ belebeleba n'u o ye bɛri ye ka se ka o kɔni bɔsi o kɔni de la. Ni jɛkuluba ninnu n'u ye diinɛ kalagɛlɛ tigilamaw ani jamana bɔrɔtɔli jɛkulu olu y'a ye k'a fɔ wolomasiri tabaw selen bɛri ko o ye gɛlɛyaba ye olu ka ɲɛnamaya kɔni de ma. Mun de bɛ se ka na ni o kɔni ye? N'i ye bɛri ta k'a da kɛcogo yɛrɛ kan tɔnɔ siraw boli la bɛri ye yɔrɔ mɛn kɔrɔn fan fɛ ni kujukɛla caman ka tɛmɛ sira dɔ a kɛra minnu bɛ mugu jugu feere la fo ka taa minnu ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la ka taa se fana minnu bɛ taa duguma sira fɛ ka taa nasara jamanaw kan bɛri ye yɔrɔ min n'a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ. N'i ye kɔrɔn fan ta sisan fo kana bila fo duwanzan fan fɛ minɛn fɛn fɛn bɛ bɔ Moritani fan fɛ Burkina yɛrɛ b'a la kuma dɔw ka taa se Algérie ma a minnu caman bɛ tɛmɛ ni bɛri fana kun kelen bɛ kulu marifatigi kɔrɔw minnu kun wulila k'u yɛrɛ ta waati la fo ka taa se minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ diinɛ tɔgɔ la ni mugujugu feerelaw u ka sɔrɔ yɔrɔba de bɛri ye sabu u ye yɔrɔ caman da fo ko checkpointiw ni maaw bɛ tɛmɛ o ye musaka dɔ minɛ la fo ka taa se ni minɛnw fana bɛ tɛmɛ o musaka dɔ sara. Jateminɛ caman b'a f'i ye k'a fɔ ko bɛri jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kulu marifatigiw ka musakaw boli la sabu wari caman sɔrɔ yen o wari ninnu bɛ kɛ sababu ye k'u ka jɛkulu ninnu k'u laɲɛnamaya badabada o wari ninnu bɛ kɛ sababu ye cɛ marifatigi minnu b'u ko olu fana ka kalo sara walima u ka musakaw b'a la o de la jamana finitigiw seginnen ka taa ye a kɛra kulu marifatigi kɔrɔw minnu tun bɛ ka kɛlɛ kɛ yɛrɛta kadi kɔnɔna la fo ka taa se maa minnu bɛ ka kɛlɛ kɛ k'u bɛ ka diinɛ lafa sa olu caman bolo ni sɔrɔsiw sera ka sabati bɛri badabada a na kɛ sababu ye k'u ka fɛn caman bila ngalama na a na kɛ sababu ye don nataw la hali Kidali ni Mɛnakɛmɛ bɛ mɔgɔw da olu bɛɛ ka musakaw fanba bɛ bɔ bɛri n'i sera ka bɛri minɛ o yɔrɔ ninnu bɛɛ san nataw la walima kalo nataw la i b'a ye gɛrɛtɛ ba bɛ jigin nin kulu marifatigi ninnu kan o de kama u ni Mali finitigiw ye wulikajɔw dɔw kɛ minisiriya maaw bɔlen ye o kosɔn olu ka finitigiw kana se ka yen minɛ hali n'a sɔrɔ u labanna ka finitigiw labanna ka yen kɛ u ka daga ye ko kura ye. Bɛri n'i y'a jateminɛ fɛn ye bamaji walekɛbaw ka dɔrɔgu feere yɔrɔ don ɲɛnaminifɛnw ani fo ka taa se fana maaw bi minɛ u fɛ ka nafolo kɔni minɛ maaw la ni nazaraw k'a ma ko rançon o minɛ yɔrɔ don wa yɔrɔ fana de kun don n'u ka kojugu bɛɛ lajɛlen a kun bi kɛ o yɔrɔ de la ka waliya o yɔrɔ kɔni de la ɲɛnamaya duman k'o kɛ u fɛ ani fɛn ye mɛdiyaba o de kun bi kɛ u fɛ o yɔrɔ ninnu la min ye Mali wolomasiri tabaw kɔni ye dande sigi o kɔni de la o de kɛla sababu ye ni u ka kulekan o kɔni bɔla fan bɛɛ lajɛlen kɔni de fɛ fɛn ye Mali o ka jonjo n'u y'u ka drapeau ye an ka drapeau vert jaune rouge a yirala k'a fɔ o kɔni bi bɛri kunna bi nka fɛn ye Dr Ali Tunkara ale y'a jira k'a fɔ jonjo jamana ka jonjo ale ka gulo yɔrɔ la ko o ye tamasiyɛn ɲuman ye. Drapeau fɛn ye min jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ka seko n'a ka dɔnko la ni k'a fɔ ko jamana ka dugukolo fan o fan bɛɛ a ka mara bɛ yen kan tiɲɛ don kabini jatigɛ wale ka daminɛ san 2012 fo ka se bi ma kɔrɔn fan yɔrɔ caman bɛ kulu marifatigiw ka drapeau dɔ tun bɛ sanfɛ mais jateminɛw y'a yira nin waati laban na k'a fɔ ko min ye jamana drapeau ye a sera ka yanga koya nin yɔrɔ kɔfɛlen ninnu na o b'a yira maa tɛ se k'a fɔ ko Maliyɛn bɛɛ bɛ se ka tare da o la nka tamasiyɛn min b'a yira k'a fɔ ko fɛn min ye finitigiw ka se ye maajugu kan o tamasiyɛnba dɔ tamasiyɛn fana dɔ min b'a yira k'a fɔ ko jamana kun bɛ gɛrɛntɛ min kɔnɔ ka se ka jamana fan bɛɛ lakana ani ka maaw ka bolofɛnw lakana fo k'a ka mara boli fan bɛɛ kan olu ye fɛnw ye bi min maa bɛ se k'a fɔ hali n'a mala tɛgɛ fan bɛɛ ka baaraw daminɛna drapeau yelen b'o yira drapeau fana n'i ye a jateminɛ sabu ni kulu marifatigiw nana yɔrɔ o yɔrɔ u ka fɛn fɔlɔ ye min ye ka se k'a yira k'a fɔ ko yen yɔrɔ
kalifalen d'u ma walima u ka mara bɛ kɛ boli yen nka o ye k'u ka drapeau yanga sanfɛ n'i y'a ye bi Mali drapeau sera ka yanga o caman na maa bɛ se k'a fɔ ko Ala ka dɛmɛ kɔfɛ finitigiw ka setigiya b'a la. Dr. Alu Tunkara ka fɔcogo la a y'a jira k'a fɔ Mali wolomasiri tabɔ ka taa bɛri ko sira ɲuman don ka sabuya kɛ bamaci walekɛba caman olu ka baaraw de kun bi kɛ o yɔrɔ la n'u ye kojugu kɔnde fo ka taa se jamana kidali yanfanw bɛɛ lajɛlen kɔnde ma o ka nafoloko ka taa se fɛn caman ma olu bɛɛ lajɛlen de kun bi baara ni yɔrɔ la o yɔrɔ minɛlen jamana ɲɛmaaw kɔni fɛ sɔrɔsilakaw kɔni fɛ ko o ye ko ɲumanba ye o kɔrɔ b'a jira k'a fɔ lakanaba ko min bɛ ni jamana ɲɛmaaw kɔni kun y'o ta o dusukolo la ko o bɛ ka jaabi ɲuman kɔnde bɔ baara min bɛ ka kɛ lakanako ta fana hali ni baara ninnu ma timɛ kelen bɛ sababu bi ka na ni lafiya ye sigida dɔw la kelen bɛ sababu bi Mali kun ka mara kun tɛ yɔrɔ min kan a ka mara bɛ ka segin ka taa yen dɔɔnin dɔɔnin nka fɛn dɔ dɔrɔn ko teliman tɛ a mago bɛ san caman de la hali ni se kɛra finitigiw ye a mago bɛ san caman de la hali ni sɔrɔ nana jamana kɔnɔna la sabu kɛlɛ min don fɛn caman ɲagaminen b'a la o la ka gɛlɛn k'i ka se k'a fɔ ko sukon dugusɛjɛ k'i ka fɛɛrɛw n'i ka se b'a to ina se ka i ka maraboli fan bɛɛ kan. maa bɛ se k'a fɔ jamana camancɛ fanga maaw kun ye layuru min ta a layuru o bɛ ka timɛ dɔɔni ka sabuya kɛ u kɛlen ka fanga kɔnta colonel Asimi Goita ni a nana fanga kɔnde la u ye min bila ko bɛɛ lajɛlen kɔnde ɲɛma o de ye lakana bɛ se ka sabati cogoya min na maa bɛ se ka min kɔlɔsi min ye maa faga juguba ani wolomasiri tabaw yuru faga juguba o bɛɛ lajɛlen maa na se ka fɔ ko o kɔni jɔ la maa bɛ se ka min fana kɔnde fɔ siranya min kɔni kun bɛ wolomasiri tabaw dusukun na ka taa se jamanadenw yirula o siranya o bi bamaji walikɛbaw de dusukun na bi o de hukumu kɔnɔ lakana yɛrɛ Mali bɛɛ lajɛlen kɔnɔna Mali ta k'a lajɛ maa bɛ se k'a fɔ a lakana fɛn min ye a tɔ bɛɛ lajɛlen maa bɛ se k'a fɔ donna se k'a fɔ a la k'a fɔ ko faso a na lakana ka bɛn nin waati in kɔni ma min ye ɲɔ tɔnɔ 550 ani 50 o de kɔni bɛna tila min kɔni ye gwa ba saba ani 600 ani 66 minnu ni balo yɛrɛ kɔni ka kan o yɛrɛ kɔni bɛna kɛ jɛma yɛrɛ cercle kɔnɔna na a yirala k'a fɔ sa ni waleya in kɔni bɛ bila minɛ min kɔnɔna na o de ye k'a fɔ anw yɛrɛ ka jamana kɔni ye o waleya min labɛn ka kɛɲɛ ni balo dɛsɛ yɛrɛ kunbɛli Abdou Watara ale y'a ɲɛɲini a b'a ɲɛfɔ an ye ka sanga ni dungafa sabatili koɲaw ye jɛkulu min b'an ka jamana kɔnɔ n'olu sigilen don dungafa sabatili a n'a sɛgɛsɛgɛli koɲaw la olu ye wulikajɔ kɛ ka taa jema min ye keninge ale ni saɲɔ ye ka se ka taa o tɔni 550 ani 50 di maaw ma maa minnu bɛ n'u bɛ degu kɔnɔ n'u ni dɛmɛ ka kan baara in daminɛ la o de ye ka se ka kibaruya di u ma ka maaw ladɔnniya jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka fɛɛrɛ minnu ta ka sigi ka bila sen kan walasa min ye dungafa ye o bɛ sabati cogoya min na an ka jamana kɔnɔ jɛkulu in selen kɔ jema kaw fɛ jema prefecture la u ye barosigi kɛ Jibril Kamara ale y'a jira k'a fɔ tɔni 550 ani 50 keninge ani saɲɔ la a bɛna di fu ani falaki wa ba saba 600 ani 66 de ma minnu n'a ka kan jema cercle yɛrɛ kɔnɔna bɛɛ lajɛlen na kunnafoniya min dira tan a kɛra tare ye wa kunnafoniya in a kunbɛla nisɔndiya ye kosɛbɛ maa minnu ye nin kɔrɔfɔ in mɛn wa a bɛna se maa minnu ma commissariat à la sécurité alimentaire a chɛfu a ɲɛmaa min kun bɛ kɛnɛ kan ale y'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na bi jamana ɲɛmɔgɔ y'a ye k'a fɔ fo jɛkulu dɔ ka na ka na kumaɲɔgɔnya la sabati ni u ye sanni baara daminɛw cɛ ka tila k'a jira k'a fɔ an bɛ waati min na bi balo ninnu bɛ tilan cogoya min na ka tila ka o ɲɛfɔ maa minnu n'a ka kan ka se ka dɔn jama la walasa maaw ka se ka dɔn k'a fɔ ɲɛnawolomali tɛ laɲini de don walasa ka se ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maaw ma maa minnu n'a ka kan préfet ka dangan filanan min kun bɛ kɛnɛ kan n'o ye Dawuda Siribe ye ale ye foli di jamana ɲɛmɔgɔw ma nin hakilina ɲuman in na ka tila ka commissariat à la sécurité alimentaire mɔgɔw fo k'a yirula k'a fɔ ni dɛmɛ min filɛ nin n'a nana di olu ma n'a hakilinaw tara ka ban dɛmɛ in bɛna kɛ sababu ye a se ka maa caman yɛrɛ jigi sigi ka hakilisigi sabati maa caman yɔrɔ wa kibaruya fana kan ka se yɔrɔ yɔrɔ olu na kibaruya se jema cercle fantan naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔ walasa maaw ka se ka bɔ fɛn caman kalama nin ko in na a yirala fana k'a fɔ u b'a ɲini u fɛ balo ninnu bɛna di maa minnu ma u k'a tilan a tilan cogoya ɲuman na walasa maaw ka se k'a sɔrɔ a ka kɛ nafa ye adamadenw ma min ye polio ye n'o ye senfagabana ye o kɔni boloci kɔni bɛ ka kɛ anw yɛrɛ ka jamana camancɛ marabolo ni waati in na a kɔni daminɛna a Moti a yirala k'a fɔ min kɔni ye polio ye nin kɔni ye bana ye min yɛrɛ kɔni yɛlɛma ka di kosɛbɛ denmisɛnninnakaw kɔni fɛ a yirala k'a fɔ sa nin boloci in kɔni a daminɛna Moti ni Moti yɛrɛ gouverneur la n'o ye colonel major Abasa Dambele ye ale tun bɛ nin kɛnɛ kofɔlen kan Mopti musow ka soba yɛrɛ kɔni kɔnɔna na min ye Asata Mayiga ye ale ye min ɲɛɲini la a b'a ɲɛfɔ
Nations Unies mɔgɔw ka nɔlabila la ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko nin campagne yɛrɛ mun bilalen filɛ sen kan UNICEF mɔgɔw fɛ ka kɛɲɛ ni polio yɛrɛ kɔni kɛlɛli ye n'a bɛ fɔ o ma ko polio type 2 ko o kɔni ye fɛɛrɛba de bilalen sen kan walasa bana in yɛrɛ bɛ se ka kunbɛn a kana cari anw ka jamana kɔnɔ cogoya min na wa a kun yɛrɛ ye fɛn min ye poliomyélite ale yɛrɛ bɛ se ka tunu pewu cogo min na ka bɔ jamana ninnu yɛrɛ kɔni kɔnɔna la Dr Busuratu Mayiga ale y'a yira k'a fɔ ko UNICEF mɔgɔw ko olu yɛrɛ kɔni sinsinnen don kosɛbɛ vaccination yɛrɛ de kɛli la o de la u b'a laɲini bɛɛ lajɛlen fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɛ yaala bagangɛnw yɛrɛ kɔni na minnu sigilen don badabolo yɛrɛ kɔni na o ni kɛlɛ yɛrɛ kɔlɔlɔ yɛrɛ silen don maa minnu ma fo minnu yɛrɛ kɔni bɛ sanubɔyɔrɔw la u bɛɛ lajɛlen k'u jija ka ni vaccin yɛrɛ kɔni kɛ a yirala k'a fɔ ko laɲini kɔni ye mun o de ye denmisɛnnin mun si b'a ta denmisɛnnin mun ma san yɛrɛ sɔrɔ fo ka na se kalo 59 bɔɲɔgɔnko ma polio vaccin o ka se ka kɛ olu bɛɛ lajɛlen na cogoya min na fɛn min ye colonel major Abbas Dambele ale kɔni y'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i cɛsiri walasa nin campagne laɲini bɛ se ka sabati cogoya min na ni o ye ka polio yɛrɛ kɔni kɛlɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔna la. An b'an sɛnsɛn ka don an ka jamana kɔfɛ kunnafoniw na o laseli bɛ k'an ye an balimakɛ Abdu Watara fɛ. Senegal jamana kibaraw la ka sanga ni basigibaliya min kɛra u ka jamana kɔnɔ ɲɔgɔn sama ka fanga yɛrɛ masurunyatɔ maaw ale ni Ousmane Sonko ni ɲɔgɔn cɛ Senegal jamana ɲɛmaaw ye dantigɛli kɛ k'a yira k'a fɔ tiɲɛni min kɛra Senegal jamana kun Ousmane Sonko n'o ye fanga sinamatɔ ɲɛmaa ye ale na o sara kabini marsi kalo la san 2021 san Ousmane Sonko ale kɔni yera dantigɛliw caman na dantigɛli minnu bɛ tali kɛ hakilina juguw la ani futinɛ ka ɲɛsin Senegal jamana ma minnu kɛra sababu ye bonyabaliya ale ni dantɛmɛwale burujali sira ma ka ɲɛsin bɛjɛ fanga ma o la sabatira Senegal jamana kɔnɔna la Senegal yɛrɛ jamana sariya lafasalikɛlaba dɔ n'o ye Nde Antamba ye ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni nin ko ye Joan Branco ale ye Ousmane Sonko ka kiiri lafasalikɛla dɔ fana ye ka se a dɛmɛbaaw ma dantigɛli yɛrɛ kɛra ale fana ye cɛnni kuma caman fɔ bɔlɔlɔsɔrɔw sanfɛ Ousmane Sonko lafasali baaraw la n'i y'o hakilina ninnu ta k'u lajɛ o kɛra sababu ye ka gɛlɛyaba don lakanako ani kɔlɔsiliko la Senegal jamana kɔnɔna la Joan Branco u kɔni tun y'a minɛ uti kalo yɛrɛ daminɛw la k'a lasigi o kɔfɛ u y'a gɛn ka taa France jamana kɔnɔ. Zimbabwe jamana kan min ye maa dɔw ye ka sanga n'u ka jamana ɲɛmasɔnsi kalafili ale ni wasaden kalafili ye maa minnu ka baara bɛnnen don kalafili kɔlɔsili n'a sɛgɛsɛgɛliw ma walasa jatew ka se ka lakodɔn a yirala k'a fɔ o ma 40 kɔ bɔɲɔgɔnko olu minɛna dunanjigiso dɔ la u ka faaba la lakana tigilamaaw fɛ wa u minɛlen kɔfɛ ordinateur ni telefɔni min tun bɛ u bolo u y'o bɛɛ lajɛlen minɛ u la polisiw ka ɲɛmaa ye ɲɛfɔli kɛ k'a fɔ ni maa 40 kɔ min minɛna ta u ni jɛkulu dɔw kɔni tun bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ jɛkulu minnu ka hakilinaw na u b'a fɛ ka jaabiw kɔni bɔ kalafili koɲɛw la a jɛkulu dɔ bɛ wele ko Zimbabwe Election Support Network a dɔ bɛ wele ko Election Resource ni ye nin jɛkuluba fila ta k'a lajɛ olu ni maa 40 ko olu de tun bɛ ka bɛnbɛnbɛnw lasiri walasa u ka se ka jaabi dɔw bɔ kalafili koɲɛw la k'a sɔrɔ a waati ma se fanga sinamatɔ maaw y'a yira k'a fɔ ni maa 40 minɛli kɔni ye yuruguyurugu ye wa a laɲini n'a hakilina ye min ye ka se ka maaw yɛrɛ hakili suɲɛ walasa fanga bɛ maa minnu bolo Zimbabwe bi u ka se ka kalafili kɛ u sago ye wa jaabi ka se ka bɔ jaabi min bɛ olu yɛrɛ nafa olu kɔni y'a yira k'a fɔ fanga sinamatɔ ko olu tɛna sɔn cogoya si la kalafili jaabiw ma ka sabu kɛ baara bɛ ka taa cogoya min na olu y'a ye k'a fɔ yuruguyurugu fanga bonyana ni kalafili in na. Diɲɛ jamana 5 min farala ɲɔgɔn kan ka tɔn dɔ bila sen kan ni tɔn min wele ko BRICS n'a bɛ tali kɛ Brésil jamana, Russie, Inde, Chine ani Afrique du Sud jamana la a yirala k'a fɔ min ye janvier kalo nata ye san 2024 san jamana wɛrɛw bɛ yen minnu bɛna sen don a tɔnba in na a jamana dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ Iran jamana la farafinna huruduguyanfan jamanaba in n'a bɛ wele ko Afrique du Sud n'o ɲɛmaa ye Cyril Ramaphosa ye ale ye dantigɛli kɛ ka sanga ni a ko ye a ko Iran jamana, Argentine, Égypte, Éthiopie ka se Magan jamana ma ale ni arabu ka jamanaba min bɛ wele ko Emirat Arab ninnu bɛɛ lajɛlen bɛna fara ɲɔgɔn kan ka don ni tɔnba in kɔnɔna la walasa tɔn in ka se ka yakubaya tɔn in ka se ka ɲɛtaa ni sebaya sɔrɔ yɛlɛmakuraw ka se ka don diɲɛ kɔnɔ u ka baaraw bɛ daminɛ san 2024 janvier kalo tile fɔlɔ Cyril Ramaphosa y'a yira k'a fɔ sigiba min kɛra olu fɛ sigi in kɛra sababu ye u ye ɲɔgɔn faamuya ani ka ɲɔgɔn ka taasiraw dɔn ni ko in na a bɛna kɛ sababu ye ni jamana ninnu ka se ka sira kura ta sira min bɛ se ka kɛ sababu ye ka bɛn ni basigi ni kɛlɛya ani sɔrɔ jidili k'o la sabati diɲɛ kɔnɔ. Russie kɛnyɛrɛye lakana bona min bɛ n'a bɛ wele ko Wagner n'a ɲɛmaa ye Evgeny Prigozhin ye a yirala k'a fɔ ale kɔni fatura ka sanga ni avion bin dɔ ye avion min binna u ka faaba n'o ye Moscou ye ale ni Saint Petersburg ni ɲɔgɔn cɛ avion ko ɲɛmaaw olu ye dantigɛli kɛ Russie ka sanga ni a ko ye u ko maa tan ɲɔgɔn bɔɲɔgɔn ko o de kɔni tun bɛ nin pankurun kɔnɔna la a bɛɛ lajɛlen kɔni su kɔni yera avion bilen kɔfɛ min ye Wagner ɲɛmaaba ye n'o ye Evgeny Prigozhin ale fana tun bɛ a kɔnɔna la ka se a jɛɲɔgɔnba dɔ ma ni o bɛ wele ko Dmitry Utkin pankuru
kɔlɔsila soba olu ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ olu kɔni ye jaw kɔni di u ma ja ninnu y'a yira k'a fɔ ni pankuru in kɔni bɔra ka bin wa wulikajɔ ni sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen kan k'a ɲini k'a dɔn fɛn min kɛra sababu ye ka se ka nin pankuru kofɔlen in labi. Ni bɛ dan sigi aw ka bi kunnafoni walawalali kɛnɛ kan ɲɛmɔgɔyaso ye min fara ɲɔgɔn kan an ka se ka laseli ka we an ma filɛbaga mandu fo sanga ani waati nka bi an ka foli bɛ kɛrɛnkɛrɛn ka taa Getala karatakaw ma ne olu yɛrɛ dagalen filɛ nin ye Kita ko Kita Getala karataka bɛɛ lajɛlen ni su aw k'an bɛn waati wɛrɛ ɲɛna sɔnna.